Bon, ko ni mɔgɔ min n'a bɛ sali la, ale bɛ ɲina, a t'a dɔn a ye hakɛ min sali, a b'a kɛ cogo di? Ni nin kɛra nin tigi nɔfɛ kudayi, a kɛra a ka taabolo de, a kɛra a ma komi laada, u b'a fɔ nin ma wasuwasu. Wasuwasu de ye nin ye a tigi la. Donc a tɛ wuli nin nɔfɛ. Ni ale bɛ don a ka sali la, kabaru kɔfɛ, a ka awuzubilahi asɛmil alim mina shetani rajim min hamzihi wa nafakihi wa nafasihi, a ka t'o kɛ a numan na, a numan kɛrɛ la, ka nin duwawu fɔ siɲɛ saba kabaru kɔfɛ, a ka to ka nin kɛ. Ni Ala sɔnna, a bɛ taa ka bɔ a bolo. Ciden ka sahaba dɔ ye nin cogo yira ciden na. A ko ni ne donna n ka sali la, n bɛ ɲagami n ka sali la, n t'a dɔn hali n ye min sali. Ciden ko o ye sɛtanɛ sugu dɔ de, u b'a fɔ a ma kununjabu. O sɛtanɛ sugu tɔgɔ ye o de. O de bɛ wasuwasu sali la ka se nin degré ma. Bon, n'i donna sali la, i ye kabaru fili, t'u kɛ numan na siɲɛ saba, i k'a fɔ awuzubilahi asɛmil alim mina sɛtanɛ rajim min hamdihi wa nafakihi wa nafasihi. Cɛ in ko, sɛyiba in ko ale ye nin kɛ, ko a taara ka bɔ ale bolo. Wala wasuwasutigi, i bɛ to ka nin de kɛ kelen. A filanan, n'i donna sali kɔnɔ, ni wasuwasu nan'i ma, a ko i ka sali ma dafa, e bɛ yɔrɔ min, e ka continuer i ka sali la, i ka dafa, i ka taa, kana wuli a nɔfɛ. Ni wasuwasu nana ko min ma kɛ, a ka kɛ e bolo a kɛra, i ka tɛmɛ n'i ka sali, i ka bɔ sali la. N'i tora ka nin kɛ, a bɛ taa ka bɔ i bolo. Mais dɔnnikɛbaaw ko n'i tora k'i yɛrɛ to a bolo, o de bɛ kɛ han bana ye, sɛtanɛ bana. A laban bɛ k'i bolo, o de ye a laban bɛ k'i bolo, sɛtanɛ bana ye. I kan'i yɛrɛ to a bolo. Wala ni min ta ye wasuwasu de ye, kana wuli a nɔfɛ. Tanga ɲini Ala fɛ k'i kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Wasuwasu minnu b'i sɔrɔ sali la, i tɛ wuli olu nɔfɛ, i bɛ continuer ka sali la, ka salamu bila ka bɔ. A bon, ni mɔgɔ min ta ye sika de ye fana, wasuwasu tɛ, ni sika de bɛ e kɔni ta, i laada tɛ, wasuwasu tɛ, bana tɛ. Donc ni sikara, sikara ye cogoya fila de. Ni sikara, n bɛ kelen de la ou bien n bɛ fila de la. Ni fan dɔ nana giriya i bolo, ni a nana giriya i bolo, a nin ye n ka filanan de, parce que n ka fɔlɔ, n ye fatiya kala ka nin sɔrɔ da kan. Filanan de filɛ nin ye, n ye fatiya kala ka nin sɔrɔ da kan. A nana giriya i bolo, i bɛ filanan de la. Donc i ka sali dafa. Sali dafalen kɔfɛ, i bɛ salamu bila, i bɛ baara sujudu kɛ. Bon, ni ɛwa i sika sikara, n bɛ kelen de la ou bien fila, fan si ma giriya ye, a jate minɛ, dɔgɔmani jate minɛ, a jate minɛ i bolo nin ye fɔlɔ de, i ka na ni filanan, i k'i sali dafa, i bɛ kabula kɛ nin na.